قرآن دوت قرآن سورة البقرة آية كماني بكنتون ورنا. سورة البقرة آية كماني آية بكنتون ورنا. باجي بسبنا باجي بسبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تهلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي مهله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اقتدى أثره إلى يوم الحساب والجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم بأيامنا كنوا
o ye kɛlɛ min bɛ kɛ haramu kɔnɔ dɛ kiri juman de b'a la adamaden ka kɛlɛ kɛ haramu kɔnɔ haramu ye saba de dugukolo dɔ bɛ yen o ye haramu ye wagati dɔ bɛ yen o ye haramu ye adamaden yɛrɛ bɛ haramu ta olu saba de tɔgɔ ye ko haramu dugukolo dɔ bɛ yen o ye nabila ibrahima ka dugukolo ye o bɛ maka a ka bon ni maka dugu ye kaaba yɔrɔ dɔ ni ani a laban ye kilo 20 ni kɔ dɛ yɔrɔ dɔ ye kilo 6 ye yɔrɔ dɔ ye kilo 12 ye dugukoloba dɔ ni mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ i fɛ o yɔrɔ la n'i ye kɛlɛ kɛ i ye kɛlɛ kɛ haramu kɔnɔ kalo 4 fana bɛ san kɔnɔ mɔgɔ man ka kɛlɛ k'olu kɔnɔ n'o ye salincini kalo ani kalo min dalen b'a kan ani hiju kalo ani rajab kalo kalo saba olu tugulen bɛ ɲɔgɔn na kalo kelen ale b'a dama o ye haramu de sabanan ye adamaden n'i bɛ ihramu la n'i yɛrɛ bɛ i ihramu ta i b'a fɛ ka taa hiju la i b'a fɛ ka taa umra la an tun bɛ kuma o de kan o tɛmɛnen ko a ye hiju kuma tugu a la direct a ko wa atimul hajja wal umrata lillah a ye hiju ani umraw n'a ye minnu damina a k'u dafa ni ala ye a ka dafa ala ye hiju k'a fɔ hiju ye wajibi ye a tɛ sɔrɔ ni aya in kɔnɔ ou bien umra ye wajibi ye a tɛ sɔrɔ ni aya in kɔnɔ ni aya in bɛ kuma ko ni adamaden ye hiju damina a dafali bi ka wajibi har n'a sɔrɔ nafila hiju do ni adamaden ye umra damina har n'a sɔrɔ nafila umra do a bi ka wajibi i ka dafa o kɔrɔ ye alabatu tɔw u ni hiju ni umra tɛ kelen ye ni adamaden donna sunna fajiri kɔfɛ e ko ɲa ŋaniya bɛ sun ni nana so kɔnɔ na i y'a sɔrɔ dumuni duman dɔ bɛ yen min ka di ye i bɛ se k'i ka sun tigɛ i bɛ dumuni kɛ foyi t'i la i b'i sun tigɛ i bɛ dumuni kɛ a bɛ komi n'i bɔra misiri kɔnɔ fana ŋaniya t'i la ko i bɛ sun kɛ o ŋaniya t'i la i tun b'a fɛ ka dumuni de kɛ i nana so kɔnɔ na u ko dumuni tɛ ye dɛ i b'a fɔ ne y'a kɛ ne sunna a banna i ka sun bɛ taa dɔnnibagaw ko alabatu bɛɛ adamaden yɛrɛ de ye a yɛrɛ ka kɔmanda ye nafila baaraw la fo hiju ni umra n'i bɛ nafila baara kɛ sun na n'i b'a fɛ i'tikafu la n'i b'a fɛ ka kɛ sali la i bɛ se ka don sali kɔnɔna na i bɛ kasali tigɛ i t'a sara i bɛ se ka don i'tikafu la i bɛ i'tikafu bila i t'a sara i bɛ se ka don sun na i bɛ sun bila i t'a sara fo hiju ni umra aya in b'o de yira n na k'a fɔ wa atimul hajja wal umrata lillah a ye hiju ni umra a y'olu dafa ala ye o kɔrɔ ye n'i donna la hali n'a sɔrɔ nafila don i tɛ se ka tigɛ i b'a continuer fo a ka dafa hiju arkanu minnu b'a la 4 don umra ale ta man ca ni donna la dɔrɔn i b'a dafa a dafali b'i ka wajibi ye fa in uhsirtum mais n'i ye hiramu ta k'i bɛ taa hiju la ou bien i bɛ taa umra la i donnen kɔfɛ sira la fɛn dɔ nana i bali i tɛ se ka taa ni hisaru bɛ kɛ ni fɛn fila de bana k'i sɔrɔ i tɛ se ka taa ou bien kɛlɛ bɛ sira la e tɛ se ka tɛmɛ ka taa kaba sɔrɔ n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ famastaysara min alhadi min nɔgɔyara i bolo hadiya kado min nɔgɔyara i bolo i b'a di makankaw ma i b'o de di i b'i kun di i bɛ sɛgɛn kado min nɔgɔyara i bolo hadiya bɛ se ka kɛ saga ye a bɛ se ka kɛ samara ye a bɛ se ka kɛ fani ye a bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ala ko mastaysara min alhadi ka hadiya bɛɛ kɛ saga ye o ye adamadenw ka taabolo de ni nɔgɔya a sira donna mɔgɔ bolo mais hadiya ye kado de dɔrɔn kado i taara umra la i bɛ se ka kado di i taara hiju la i bɛ se ka kado di fo n'i ye hiju dɔrɔn kɛ dɛ
sino ni ye qiranu ke ibe kadobo ni ye tamattu ke ibe kadobo ni tara umra la ibe kadobo ere bisaki yere to sokona yere la hiju tumana ka kado di hiji dewma na tara ye saka saka faga nka hadiya do aya faga oni layata kelenye adamaden bisuko ke ki yere to bomo ko ya ka fara hiji dew ka arafa ka faru kamina nubu ka hadiya faga wati mina ika warbe mo do bolo atigi ba ika hadiya sa ka faga ka fara mo kay ako wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla mi akana kungolo di abada foni hadiya sera yoro la de akan ka faga yoro mina ni hadiya sera a seyoro la aba kundi abe hadiya faga ka kundi kaba kure hadiya de be kantike folo ko be ibeni kundi mais ala kira sallallahu alaihi wasallam hiju kele minke hiju in konna na mo na ala kira ni galige ne nyina de ne kundi sanan ganga sakafa aba fo ika sakafa wala haraja fo itila ne tara tawafu kede kasoro manka sakafa aba fo tayka sakafa wala haraja uma ala kira ni ga fo ila ado na ala kira ma fo aya ke fo itala kure ka fo ka nimbila ninye ka nimbila ninye o ya sunade mini ye fengo feke abebe mine faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'si ni mo mi mankene ube kun toro ba atigi kungolola fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusk atigi be fidya bo sun ube abe sadaqa bo ube abe jolibo nunu sababe toy ko fidya we fidiya ani hadiya takelenye hadiya e kadode fidiya e abe komi ni I trompera salila ibe sujudu sahwi minke hiju yorola odeoe ni wajibi do tiena ibolo hiju kono iba a rectifier ni minye o ye fidiya de ani hadiya takelenye ni mogo mi banabe mogo mina I kungolo foyi ka dide ni I kungolo di doro sani kase hiju dafa yoro la I kungolo di hiju kungolo be di tile tan de saliba kalo tile tan mais asoro fendo be kun nyimi be kungolo kona bi toro foyi ka di ka boyende ibadi wodi niye faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi فحلق ففدية كما كان دوبي وما سبه ودي فحلق رأسه ففدية نا يا كوندي أبي فدية بو فدية إمبكي أبيسكا كسون يتلسا بسون وبيبي سرقة دوبو وبيبي جوليبو فإذا أمنتم نا يبسكي سرو سرانتي أكا هيجو كونن أبي هيجو كي بنامي سرو bandu te sira la sira tigalentiye ni obi bolo wakati mina ibi ka hiju ke faman tamatta'a bil umrati ila al hajj fama saysara min al hadi ni mo minye hiju nu umra beke tama kelen kononana ibi hadiyabo ni mo minye hiju anu umra beke e bora bamako ya kiwita hiju de la isele marina ye umrata ka umra ke kika fanumbo ka yala dugu korona na hiju don sera do mina isagena ka hiju faninta kata hiju ke iye fen fla de ke tama kelen korona na ibe hadiyabo sino ni mo min boraya kata se kadamina salinchini kalo tle folo de hiju be damine kata bila fo saliba kalo tle laba ni mo min boraya salinchini kalo tle folo itaras maka ye umra ke toray hiju na ye hiju ke ibe hadiyabo mais ni ye umra ke sagena kana malila o ko fe yi ka biyet ke kata hiju la ye hiju doronke foytile mais nu be fara nyoron ka tama kelen kono nana ode hadiya bila ibe hadiya ke
faman lam yajid ni mogo min ma hadiya soro fasiyamu salasati ayamin fil hajj atigibe tile saba sun ye makay hiju konnana o koro ibe se ka su sani kata mina ibe se ka su ni bora mina parce que ko hiju de kono hiju ye kalo hakami ye abeno fo anyana ibe se ka tile saba su ye ni sagina kana ko dugula ibe tile wolo wala su ube jo ika saga jo yoro la ika hadiya jo yoro la ika nga hadiya minde abe jo yoro ako idha raja'tum tilka 10 kamila wa yatanda falende limaza ko 10 kamila fasginatun ko faman lam yajid fasiyamu 3 ayamin fil hajj wa 7 idha raja'tum mo bisaka mun trompa konana tile sabare be suyan fe na kadiye ube ibena tawla su akadugula no de kadiye anyagami bisaka mo osoro ko nyagami wuli ka boy ka fonno nkambet le sabadela maka ibena tawla su ikadugu kon ibona su ikadugu konana ufla farle nyon ka ode 10 kamila pour que nyagami kanado ila ayokum fu ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام hadiya be mogode ka mogomi na kademba na le kademba yaslente maka meni kademba yasleme maka kaunte umrake nube umrake obe bode kata fo kenema kasagika do haramu kono parce que umra be ke haramu de kono hiju de be ke hilun haramu hiju de be ke arafate haramu kono muzdalifa de be haramu ani mina hiju la ibeta arafa ibena muzdalifa ibena mina ibena maka koro ibe hillu ni haramu de fara nyogonka umra dum fana bo ke ode ko so ni maganka ba fe kay umra ke abe bode kata tan'im abe ta fo tan'im abe hiramu tay o yi hillu abe do haramu kono ka tawafu ke ka safari marwa ke kata ka sokonana واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب أي سر على أكادو كفو على جنگتا غريمت دي علي نالا بفك ادم دين جنگتا إكا كوجغو كوسو أبي جنگتا غريمت دي علي ni aya imbe mirana koni hiju damina iba adafa ni umra damina iba dafa hiju e wajibi adamaden ka ishi kono sinya kelende umra te wajibi doni baka umma beaka umra na sunado jamhurul ulama ka kuma e sunado na kade kake na kare ishi be ke kana umra ke meniye umra koni kere ire ya damina doro adafali bi ka wajibi ani alabatu to tekele ni ibise ka do salila seza ka fomba fe karaka fula salli iba allahu akbar salli ko na ibise ka salli tike kata ima ko ibise ka sunga ni fajri watla kombe subi 10h to mai bae ka fo a bi summan fonga dumni ndeke ibi ka suntike nafila sundo foitela ibise ka itikafu ngani kana misiri ko no kombe itikafu ke iba la je ka fo a no itikafu ni ndo na abe ni chanya ibi ka itikafu tike beta sokona foitala me hiju ni umra ote aya imbode fanyana ko atimul hajj wal umrata lillah ay hiju dafa an umra aya dafa alay o kuriya dafali ni ya kere dro adafali ka wajibi de lannu atimmu ye fi'lu amri de nyamari ya kando ay ninke ala dun ka nyamari ya kanye wajibi de adama dembolo ni ala kon adama de ninke dro akeri ka wajibi ka dafa wajibi du nima dafa ibe junubu de so wajibi adama de ma bara minke ni be kungo soro akono ni ya ke be baraji soro ni ya toy ibe kungo soro ibe kungo de soro akono o aya foloy aya fulana aku al hajj ashhurun ma'lumat aya folo umrani hiju be faranyogon ka femina ayode fo ko ni ye hiju damina itsekabla ni ye umra damina itsekabla ni aya ina hiju kelempe ka spécialité minye abode fo mo nyane ka fo hiju ashhuru ma'lumat kalodo awbodo arabu be tumbado san islamia kana asabatla ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam ana muso khadija ye hiju ke
sani akake nabi nyumai o de ko sa ama kalo en to fanyana ama kalo to fanyana ako al hajju kalo nun to fa ako al hajju ashhuru ma'lumat hiju kalo munundo abado no ye salinjili kele kalo e ani o kofe kalo ani saliba kalo hiju be ken nunde kono ni adama de ni hiju ngani asiri ni nye nyo sosobe ka fo ika hiju temine fo ika ngani asiri kadamina salinjini kalo don folode ni ngani ni adama no don sera de ibise ka ngani asiri me sungalo kono esige ibise ka hiju ngani asiri sungalo kono ko beta hiju de la doni baga chama ko kot sika doni baga do ko no ibise ka ke me ni yake ye sunna de ini ye sunna toyi me ni ya ngani asiri ngani ika ngani abe mine doni baga do o kuma fo otumana ni hiju de ka baray o koroye ko umra kalo talela al hajju ashhurun ma'lumat hiju kalo munundo adone mbabolo umra kalo tala kuma koroye de hiju kalo udonendo kalo sabado doni bakaw ka kuma la do ko kalo fula ani tile tando abe ban saliba kalo tile tan o nyogo soso kunye munde est-ce que ni mogo minye hiju ke imata tawafu ke kalo tile tando imata tawafu ke imankene imaseka tawafu ke kalo tile tan kelen do nya soro imata tawafu ke ika hiju fembe ka hiju la wa fentala mogo munun ko hiju e kalo fulani tile tan de uluko ko ika hiju be chen bolore parce que tawafu li ifada rukun min arkan al hajj alay hiju rukun de ngania ani arafa ani ka tawafu ke ani ka sa'yu ke bayna safa wal marwa nunu le to ko hiju to dale menula ni be boy ka dugula ika hiju ngania wa yerukun foloy ikata arafa harna soro 5 minutes do oye rukunu flanay ikana munu kabala tletando oye rukunu sabanay ikata ma safa ni marwa ni nyogonche oye rukunu nanne meni mo mi masaka ke doni baga munun ko kalo hiju ka ashuru ma'lumat ko ye kalo flan tletande ulu mirila nini tletante mena ka sore ma hiju ke doro ye hiju perde ima tawafuli ifada ke ikay ju perla doni bagaw do ko no ala ko ashuru ma'lumat kadamina salimtini kalo min dalen baka saliba kalo fo saliba kalo kalaba abe hijude no koro e ibseki ka tawafu bula fo kalo tle tanduru kilo tlo muga kalo tle muga du segi ibi ka tawafu ke ka soro hiju bana ibe tay ka dun ko nana al hajj ashhur ma'lumat hiju be ke wakati minna kalo do aw bado umradu kalo talela ko le différence hiju ni umra ni yokonci hiju tisega ke fo wakati umra be sega ke wakati bela jere ramade be sega umra ke wakati bela jere faman farada fihinna al hajja ni mogo minye hiju ngani sigi yere kunka ni mogo minye hiju ngani sigi yere kunka farada koroye ka ke farida yere ka ala de be hiju ke faradai adama ta hiju ke faradai farada huna a koroye ya ngani ade siri ni mogo minye hiju ngani asri nin kalo dama nun kononana nin kalo dama nun kononana fihinna ama fo fiha arabu kanna fiha ani fihinna utekele fiha waye chamande fihinna ye fitninde fihin ako inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم منها 4 حرم مطمئن فيهن الحج نمغو من يهيجو نان يسري يريكا ننكالو دمان كنو فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج ni be hijula ini muso te senyogoma
ite mogo neni ite mankanke hiju kono rafasu ye arabu kana je ɲɔgɔnya de cɛni musoya o de ye rafasu ye o de kosɔn an y'a kala kunu ko uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum sun bɛ kɛ wagati min na a su fɛ uhilla lakum rafas ala ya daga ye a daga aw ye an'a muso ka kɛ ɲɔgɔn kan o ye rafasu de fusuku ye nanini de parce que ala kira ko sibabul muslimi fusuqun hadisa bɛ yen sibabul muslim fusuqun ni ye musilama faga ni ye silama nani dɔrɔn i kɛra fasiki ye silama nanini ye fasikiya de o de kosɔn dɔnnibagaw ko ko fusuku kɔrɔ ye nanini de n'i bɛ hiju la i tɛ mɔgɔ nani i tɛ se i muso ma i tɛ mɔgɔ nani wala jidala fil hajj wala jidala fil hajj kɔrɔ fila de fɔra ɲɛna ko mankan kɔni tɛ hiju la la an na hiju kɔɲa bɛ bangelen don a banna mankan t'ale la o dɔw ko ayi e de kana mankan kɛ hiju wagati la i de kana mankan kɛ hiju wagati la dɔw ko a y'a kɔrɔ to ye a kɔrɔ ye wala jidala fil hajj ayi hiju mankan t'a la parce que hiju ala kira ko khuzu anni fa inni la'alli la alqakum ba'da ami haza aya ka hiju sharia be minana aya minana de a ka ca ala fɛ ni ɲinan tɛmɛna ne n'aw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc ala kira ye hiju bɛɛ a ye khutuba 5 de kɛ ka daminɛ madina kana hiju la ka segin khutuba 5 a bɛ hiju kɔɲa fɔ mɔgɔ ɲɛna donc dɔnnibaga dɔ ko no wala jidala kɔrɔ ye ko ɲɔgɔn sɔsɔ t'a la parce que ale kɔɲa bɛ bangelen don ala kira y'a bɛ bange adamadenw ye kira kalan wɛrɛ bɛ yen fala rafasun wala fusuqun wala jidalun fil hajj kalan wɛrɛ bɛ yen la rafasun wala fusuqun wala jidala fil hajj a bɛ qira'a sab'iyya de a bɛ qira'a sab'iyya de وما تفعلوا من خير يعلمه الله نابه هيرة على بعضه ara qur'ana kono ni ya me ko khairi akambe na folo dema ayoro chaman do ye khairu qur'an na folo de ni fengo fe dépenser i kan na folo la hiju konana ya'lamuhu allah ala bado ni aya na akira na folo yo akira hera sira wore yo ala kambe hera façon bela jelendema adamade ni be hijula ni fengo feke ya'lamuhu allah ala bado koro munde abeni sarala na ala ko benindo koro mbi sarala da ababe jatemine kablay abeni sarala wa tazawwadu na beta hijula ay sura fana nyini mo sikana boy ka sokonana ka fo ne biye soro nka balo fana be alaka ne beta hijula ikano kede parce que beta yoro mina ikangi yere majigi feminye o ye ala kelembe de ibe dugukolo min sanfɛ ikangi yere majigi feminye o ye ala kelembe de ni duni ka surafana mata ibiti yere majigi mɔgɔ wɛrɛ de ibiti yere majigi mɔgɔ wɛrɛ ibita ikam majigi mɔgɔ dɔ ye pour que ka se ka balo i ka dumuni ka tigi nɔfɛ o de kosɔn ala y'a ɲamariya n'an bɛ taa an n'an ka surafana ka taa i b'i yɛrɛ majigi ala kelen pe ye n'i bɛ maka i b'i yɛrɛ maka jigi n'i bɛ muzalifa i bɛ arafa i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i tɛ sira foyi ye parce que i ka balo b'i bolo jɔnya min b'i kan na o ye ala kelen bɛɛ de ka jɔnya ye i bɛ fɛn kelen min bonya ye o ye ala kelen bɛɛ de o de kosɔn n bɛ kan ka taa n'i ka surafana ye kana taa ni wari ye min bɛ dɛsɛ i bolo n'i bɛ n'i yɛrɛ majigi mɔgɔw ye pour que u k'i dafa i ka segin ka na i kana o kɛ u ko yamaniw de tun bɛ yamaniw de tun bɛ hiju kɛ u ni balo tɛ taa u b'a fɔ anw ni balo tɛ taa anw jigi dalen bɛ ala de kan n'u taara u bɛ yala yala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ saraka deli la ala ko wa tazawwadu
ibaya tigi be ko ɲɛɲini ka ɲɛɲini fo ka taa lubu sɔrɔ ala b'o de wele ko ya ulil albab akilu ye juru min bɛ fali siri jiri la o de ye akilu ye o do ye lubu ye a ko ya ulil albab mɔgɔ minnu bɛ lubu ta kuma kɔnɔ mɔgɔ minnu ni kuma nana a tɛ giriya sanfɛ a b'a jate minɛ k'a tɛntɛn fo ka taa kisɛw sɔrɔ o de ya ulil albab ye laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum hiju kono baasi tɛ adamaden ka baara kɛ i ka baara kɛ hiju kɔnɔ ni fɛn t'i bolo i ka taa mɔgɔw ka doniw ta i ka mɔgɔw dɛmɛ u ka baaraw la pour que i ka se k'i ka balo sɔrɔ o tɛ baasi ye i ka taa ni minɛn ye ka fɛɛrɛ baasi tɛ ka minɛnw ta ya mɔgɔw mako bɛ minɛn min na ye n'a tɛ sɔrɔ ye i k'a ta ka taa n'a ye baasi tɛ فإذا أفضتم من عرفات نوبر عرفة فاذكروا الله عند المشعر الحرام أي على قسمة مزدلفة أي على قسمة كاش مزدلفة وهي واجب ده رمضانك فم غمنو نيمغو قربوي أني مسو مغو بيسكولو بلا كتا منا نوي وقتي دو كدو أبو بلا كتا suna siri alamaden ka wajibi de mashar al haram bende ni bora arafa ni sero yorola ibe ala kusuma kosobe o yorola wadhkuru ala ay ala kofoy kama hadakum kumi ala yere yaw kanda chogo minna aya bange aw ye chogo minna de aya fo chogo de la wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin hal nasoro islamiyan nale kofe aw tuntado mais islamiyan nale ala ya banganye ikanga zikru minke zikru ayafo ama zikru façon fo anyana ka fo ikaninke ay zikru de fodoro pour que ka kono ko yarama de umbolo zikru min kan no ebolo ika ibok summa afidu min haythu afada an-nas doni baga do ko koni aya e takhidimu ta'khir de bala do ko no aya ba chogo de la ne aw bora muzdalifa ay tamina do ko akoroyde do ko no kuma korotoy quraish wulu tunteta arafa san islamiya kana uni mogo munu farlembu ka nubo wele ko hummus moru munun tunko kulu be nabillahi ibrahima ka dinaka wulu tumbe hiju ke muzdalifa de utata hiju ke arafa uba fo nahnu qatinullah awni ala sigi nyogonde anni ala be ka aramu kono koy ante bo ala ka dugu kolo sanfe kata hiju ke dugu kolo warala arafate haramu ante tay doko aya injigina ka folu de nyana ko summa afidu min haythu afada an-nas mogo be ta hiju ke yoro minade ay fana kata hiju ke ay ta hiju ke akana aka lada koroin kede no ye ka hiju ke muzdalifa doro atata arafa akano ke dune baga do ko no akorotoy akoroye ni dugu naw sira muzdalifa ni dugu jera ay tamina wastaghfirullah abi ala ya fadali abi ya ala ya fadali munna parce que aka hiju banaga bawo aka hiju banaga ba abe komi ala ko ala kira tumbe minke na bana salila na ye salio sali ke abanye na ye salamu bila abanye shine to corona ba fo astaghfirullah allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dal jalal wal ikram onyogo astaghfirullah de ke muna bara bana be se ka soro anye ereri do ke akono anye bara do ke ngania nyuma tunte anye bara do ke ake sugo manya ala ya nyamaria wastaghfirullah ay ala ya fadel foi mato sisa foi foto wa fuli fada noy ni dugu noy adoy ibita tawafuli fada ke
ibe tawaful ifada ke ni i bora Muzdalifa ibe ta tawaful ifada ke kani ka saga faga kana i kundi o koroye ko fembe bana iyenga ni yasri itara Arafa itara tawaful ifada ke iye safa sayu ke tama ke safan marwan nyokonche nina na mina sisa munde bika istighfar kala ya fadele ala hiju ko ni bana meska ma ereri ka kono nani ereri ka kono amba ni fe ikaya fama inna allaha ghafurun rahim ala abiya fa adama dembulu abe hinaila ala beya fa adama dembulu abe hinaila فإذا قضيتم مناسككم ناوك هيجو ببنا فاذكروا الله كذكركم آباءكم أي على قسمان كما أوتم بي أو فاوتو فشو منا دوني بقو يس شو يفلا ديكو دمي سنفتنين أبا فاولة شو منا با أتكرو دالا نا يفايرو با أبتلك فو با مبا أبولة فو dem sefitini ba fa wala cogo mina de ni hiju bana nabe mina ala welo cogo la doko aya korotoy akoroye san islamiya kana ni hiju kera hiju banendo ubena sigede ube waso arabu kallada yi waso de ne karsa dende ne fadila ka ninke hiju dewnye fadila ka ninke arama dewnye fadila ka ninke sigidala fadila ka ninke nyorola way yatafakharun ube waso nyogona doko akorode akira chogo chogo kuma in koroye anga ala kosuma idha qadaytum manasikakum ka ala batu be bana fadhkurullaha ka dhikrikum abaakum ay ala kosuma kuma utumba afo wele chogo bina ay ala to ka gaw da kono gese kuma tumbe afo wele chogo bina famina an-nas أو أشد كروتي أو تيا للتخيير أو كريا وأشد فاذكروا الله كذكركم آباءكم وأشد أي على كوسما كما أوتمباو فوق كوسما تقومين أني من كتشانوي أو كرودي أو تيا كفو ika kosmalike itumbi ifa tofo chogomina ube note min kachano e ko ke no otele wa au korote feyen au korote ya kafuli takhirudo koni yeni nite ninke akoroto ere amunu ni arabu kankala aba fami donc li dala ko la astashilanna sa'ba aw udrika almuna bena ko gele manke ko nogomaye ube mbe minyini mbosoro aw koroye mbe ko gele manke ko nogomaye mbe minyini mbosoro aw korotoy akorote kafo bena ko gele manke ko nogomaye ube mbe minyini mbosoro akorotoy la astashilanna sa'ba aw udrika almuna faman qadat alayyam illa lisabirin فمن الناس سيسا على بهيج دون انتلا مغمون به انترا هيجولا اكم هيج دون دوبي من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق نالا سر عرفا ابي على دي دنا درون لا نيانما يا درون على ننديما على نكنيه akalla ñini te foye lahara anana hijula duna ñini drone kama o chama de be koy mo chama de be ta nasir arafa wa abe duna de ñini dron mimbe ministre ñini abe ala de la ka ministre dama mimbe nafolo ñini aba fo ala ka nafolo dama mimbe joro baro ñini abe ala de ala ka joro dama يقول ربنا آتنا في الدنيا على نصدنا دروه ما قلت الله رقلا وما له في الآخرة من خلاق أتجي فصوم في تابول الله مغفلنا يجوان دي ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة مغمين تنينا دنا كنو ما أبي دنيا لا هردي أبي دنيا لا هردي
ala ko qur'ana kono wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk kana ñina ibe itala duna kono koy ka duna ñini ko jugute koy mais duna be ñini lahara de duna be ñini lahara de adama dew ñe sabade min ñe duna ñini duna yere o ye mo perdre lende adama de min ñe duna ñini duna dronde atigi perdre la mo min ñe duna ñini lahara o de kay ka duna ñini lahara ye be fengo fe soro ba fe ka be bila la sira de la ala mbe ñanama ya fede i ka fendi ma mais na ye min soro akan ngani ye ka tla mo de ñogon ci ka dama de unde nay o tigi de minhum wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fa ala duna anso duna fena wa fil akhirati hasanatan anso duna kono ikan so lahara wa qina adhaban nar ikan kisi tasuma jangata la lahara ala ko ulaika lahum nasibun mimma kasabu ulu de be fen soro o ka fen ñini tala fembe ulu de bolo o ye min ñini o ka fen min be na kala falembe ala la o de fenye o te tien adamade ni e fen ko fe soro duna kono imma ikadu akaba ube ka ado aka koro ube ka bila yerenye ikadu akaba ye mindu obano ube ka ke faniye ka bulikana ka ke soye ka do akono na ka koro dondola ube ka di alama ni mindi alama o te koro o te ba ube adama dembe mindi alama o te koro de ala kira sallallahu alaihi wasallam tunkera nabe na ye sagafaga abe saga sogo betla mo gonu nyogoche fo saga kama kunkele abode to aka sokonon amuso aisha bena abafo alakira saga fembe tara fo kamanku alakira abafo kamanku de tara saga fembe ba mbolo yande alakira tumbe sogo betla mo gonu nyogoche muso na ka muso ya abafo ko saga betara fo ma tombolo fo kamanku ngele alakira abafo kamanku de tara sa anye mindi mo goma o de tora mbolo ya anye mindi mogoma o de torambolo parce que agno di mima ale la tadi'u wadai'uhu niye kalfa min dama te cinya bolo ala yode ka kalfa di alama ka fo kalfa in ciana o teke niye kalfa di alama kalfa in betoyde wadhkuru allaha fi ayamin ma'dudat ay ala kosmat le dama dama kono noy ayamu tashriq kalot le temps anis le saba o kofe o de ayamu ma'dudat ay alok ala ko suma o tle o wati foite fo dumni ani mini ayamu aklin wa shurbin ka dumni ke kami o dondo ani kala ko suma faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi ni mogo mi perslat lefla kofe foitila tle sabado salidon kofe de ayamu tasriqi be damina kalot le tan kele le tan fla le tan saba mais ni mogo mi perslat lefla kofe ko ne be sekata ala ko foitila ni ma art le saba ke ni tle fla ke mina obi wasa wa man ta'akhkhara fala isma alayhi ni mogo mi yetle saba be dafa fenti fanala limani taqa ni mogo mi ñake ala ya siranya koso yake ala ya siranya koso wattaqullah ay sira alanye wa'lamu annakum ilayhi tuhsharu akado kafa bebe sagi katala dem adama de cité soduna kono ni sagina domina ibe sagi katala dem nyana ma yakonna anta ay koy sino depuis ma boduna kono ibe ala de bolo mais la harata o kasru o be ye ni danfe woro be baraka ñogon fe munu ñala ka gendarme na ka police ye inya bula
hal nasuru tumbino fe nyana ma yakono imuye me buye la hara ibe dala kafo anta ala ana hushirta ila Allah uyi kolon kolon kanibla ala irdefe شهر أيوة. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد أسألنا كنا دو فنور الله مني هيجو وتسرق لنا ويه سيغنيو نافقي سيغنيو جوجو وبي مقامي بولو جينيو جوجو بالما جوجو ابي مقامي بولو nafiki ka nafiki ya tamasende na kuma na nyinama ya ka kola doro iba foko mashallah nin ko ni kay de kasro ala kola te foydo kube na kuma ni ye hari nyinama ya kunana na kuma ni ye kuma la ibe dala kasro mimbe dala ani mimbe dusuguna o teke tamasendo de alako wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya adamaden do be min ka kuma kambi ikaba koya na kuma na duna kola na kuma na nyinama yakka abodo de wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi abe ala ke sere min bindu sukuna wallahi ala bado ka fonne maninke wallahi ala bado ka fonne ninge we ko jugu bade kala ke sere ni ala ke sere ale ka sere te dogo de aka sere ya o te dogo de o be bokene made wa huwa aladul khisam ala ko de kele ke jugu kele kela juguye kela juguye o mo façon de momi na kumana annen kadi aka kuma be kofe wallahi de bala wallahi ni de kera wallahi ala ba kalama nyenike wallahi ala ba kalama manyike hada aladul khisab kela juguye de idha khasama fajara min alamat almunafiqin أنه إذا خاصم فجر منافقو كتماشي دوري نا يكلك درو أبي سرابلا أبدا من أبي نني أبي سبوتي ويودي وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها نابوري كرفة إباي أبي تامسك فم بيتشيان abe fembe tiens akumalen kofe ni aya injigina mogodo de ka amagona na lakira fa sallallahu alaihi wasallam muni ala kira kumana minka ni danaya daruka utalen ko foye bara minke o makekele talen ko fe ha uye fembele tia ala ko idha tawalla fil ard
amo faso na tara kaboy krefe tawalla sa'a fil ardi li yufsid fiha abe tamadu koloka pour que ka chani ki de kendu koloko wa yuhlika al harsa wan nasl abe aka seneke funtia abaka bega untia chani kelaro o krefe mo nyumando na bora abe bembe de ke islamaw ka fembe la jelena ka tia alaku wallahu la yuhibbu al fasad la ta chani fe ala ta chani fe o mo façon ambe munde kala ala ibi yere kolosal mo mbi fari juguka abena ibaro nyogonya kika ko don kika fangado kata fari juguka ka kele dabolo daele ye yoro bela jelena wayi jugude wa idha qila lahu taqillah ni ko mo façon ye c'est israël akhadathu li'izza yere bonya bata ibo fo ne de kasrala atokuma me abada wali adamade nu ko adamade ye ko sirala ye kanka atigi tanore koy wallahi ye yoro mi nyenya na ye yoro mi nyenne la na ma dafa bi deli ka fo nyana bise ka dafa chogo bi nyambak mais munafiki toyde munafiki idha qulta lahu taqillah ni ko kasrala ye akhadatuhu li'izza bil ism yere bonya ba minani junubu tay abay yere bonya o ba foko harun rashid ube amiru dodo min umara dawla al-abbasiyya dawla al-abbasiyya ka fama dodo ani yahudiya dodo tumbe temena nyokona ube tumbe nyama tama nyokon fe ako taqillah sira alaye fama ke jigina ka nyogome sanfe ka sujudu bi duguma kayele sanfe kay sagi kayele mo ko ni yahudiya de ko ako ala ko qur'ana kono wa idha qila lahu taqilla akhazatuhu li'izza ni nu ka mo fasonye ko sira alaye abe yere bonyade ne jigina kan kumbla duguma pour que kana ke yere bonya mo de teke yere bonya mo aya fo nyene ko ngasira alaye ni masrala ye ni tumajigi ka sujudu ke mbolo nyenyere de bonya nye tembe la duguma kado ka fo ne jonde alay ne mambo ala bol yode ke fa hasbuhu jahannam ba tigi wasa hasbuhu jahannam ba bo tigi wasa koy jahannama aba wasa wala bi'sal mihad dayoro jugu kera dawro min kera jahannama yi mahadu ye denyerni be ta fani munun kono de ambe baro denyerni koni amba ta fani min koro nanye kori yere gwansan soro amba ta wode kono parce que fari kamara ni fani ngirima kala abe no ba fari kolo la ode mahdi ode aljene mo be daminka mi ala ba fo jahannama mo ye ko de bu bolay o ye ki moke adamadena de karsa daranyana ma onde bi nyede iye mo do mine ni wakati na mali kono abe do kasobon kono nana adonto iko do ni do na ibe climatiseur daele abe do somi kono na har fenêtre tala e ko ni do na ibe climatiseur daele ima yela de ode ni wala bi'sal mihad dayro nyuma jawro jugu kera jahannama e ni mo min ndara jahannama kono wa minan nas man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah mo do be abaye refere kala jenyini ni aya jigina khubab ibn al-ard ye mo mi ni makankaw tun ko ale de be ala kira kala dine ko la atsega hada arabu ko nyuma ka nyuma fo ale italien de aya injigina le de ka mo min du abolo kadi kala filila
n'a y'a ka biɲɛ ɲɛsin ma kana hari yɛrɛ sɛgɛ a bɛ timina i sɔn na a bɛ hijira kɛ don min na makankaw y'a gɛn fo ka taa minɛ sira la u nana minɛ sira la a ko makankaw ye aw b'a dɔn kala bɛ ne bolo yan biɲɛ caman bɛ n bolo yan a b'a dɔn ne ka biɲɛ a tɛ bi a bɛ adamaden de faga an tɛ bɛn ne nana ka n ka nafolo to n ka sokɔnɔ na n k'a yɔrɔ yɛrɛ la o ka t'o ta a ka n to yen n ka taa Madina a n'u bɛnna u taara nafolo in ta u y'a to yen san'a ka se Madina Ala ye nin aya jigi Ala kira y'a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna ko Khubayb bin al-Arat a y'a yɛrɛ de fɛrɛ a y'a yɛrɛ de sa a y'a a yɛrɛ a ni sa kafiru bolo k'a ka nafolo d'u ma ka na n'a nana a bɛ sira la a bɛ na a nalen mɔgɔw taara kunbɛn ko i ka commerce ɲana dɛ i ka commerce ɲana dɛ a ko mun don u ko i ye min kɛ kungo kɔnɔ i ni kafiru Ala y'a fɔ Ala kira ɲana ya aya do n'a bɛ kuranɛ kɔnɔ an b'a kalan o de ye wa mina nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad Ala bɛ hinɛ jɔnw na sinon ni makankaw tun ma sɔn a tun bɛ mɔgɔ caman faga a bɛ sa mais a bɛ mɔgɔ caman faga san'a ka sa a y'o de fɔ ɲɛna ne ka kala in a tɛ bi dɛ a bɛ n to yen n ka wari bɛ yɔrɔ dɔ la n b'a yɔrɔ fɔ a ɲɛna a bɛ taa ta k'a dun a bɛ ne to yen ka taa ni yɛrɛ ou bien san'a ka minɛ n bɛ mɔgɔ caman ni tigɛ o la u bɛnna kuma la a taara k'annahu ishtara nafsahu a bɛ komi a y'a yɛrɛ de san ka b'u bolo Ala y'o de fɔ mina nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah mɔgɔ dɔ bɛ yen min b'a yɛrɛ san Ala jɛ ɲinini kosɔn n ka taa sigi Ala kira kɛrɛfɛ parce que kɛlɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kana fara Mahamadu kan n'a tun ko a b'a sɔn wasa an ka segin ka taa Maka ne tɛ taa Madina tugun u tɛ foyi kala mais a y'a yɛrɛ san ka bɔ kafiru bolo ka na sigi Ala kira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ayiwa يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب يا أيها الذين آمنوا نيام يرو على بال نيامريا كاندو دي فو مغو يانا او بي مغو بالي قرآن كونو يروبه عبد الله بن مسعود كو نيا كلا قرآن كونو يا أيها الذين آمنوا أرعيه سمعك نيا أيها الذين ميرورو إتلو داما على بن حيرة دي فينا او بي بني فينا كيكا بني توي يا أيها الذين آمنوا مؤمنون دار على لا ادخلوا في السلم كافة أيد إسلامية بلا أكنا إسلامية دوتا كدوتوي
ube aw be kado silamiya kono abbe kado silamiya kono udkhulu fi silmi kafa silm ani salm abbe kele bafo silm aw salm udkhulu fi silmi fi kafa aydo silamiya la silamiya yorobe akana yorodo taka yorodo toy ube aw be kado silamiya kono aw be kado silamiya kono wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan shaytan seno akana tugulu ko de limaza fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar abem ñu go ñamara femina waye ko kuniye anu ko cejugu ala shaytan ba dama dem blodeka ikana tuga ko innahu lakum aduwwun mubin aw kadala ko shaytan aw jugude min ka jugu ya bangedelo mi aw baado ka fo tombe duna kono bi tom nun to ko association jami'iyat abadatu shaytan obe kuwait abe arabu jamana chamana jami'iyat abadatu shaytan association munu mogo ko ambe shaytan de batu amma ko te alala obe ubu farkolo be ngenye hali utama ube buguli ki haru tamana uni doni ba ko be sigi television na ka doni ba ko daja pour que ante se pour que islamo awduna setene contrôle aba hasidiya muna abe setene hasidiya muna ala ko la tatabi khutuwat ash-shaytan ulugo ko aw ñe setene jowne ni ala e mi fo aw to defe ala ko qur'ana ko walaw anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw ikhrijuhu min diyari ma fa'alu nin tunya sabara ma dew ma ku ka ñugon faga u nde ñugon faga mun ko so be ñugon faga parce que ni ala de ku ka ñugon faga ambe baraju ke amba ke ka kala de ka shariyo sosona e koy mbela barake amba ke kala sosona e wodo ko sa ko ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa amunun ko awiye mu'minu e aydo islamiya be akana yorodo toy ka yorodo toy afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd abeda qur'ana yorodo de la ka yorodo toy wa akano kede innahu wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan shaytane senu akana tugolula innahu lakum aduwwun mubin alay jugude awye min ka jugu ya bangalendo min kera sababu ye kambo aljene kono kanana yeya min kera sababu ye ni nabillahi nuhu dewnye ñogon faga min kera sababu ye balaw be duna kono bi aboke ube qissa do fo ko doni baga bado ala kira nye abaka sawma akono bogo tigini do bogo taka mogodo kele wala mogo taka mogodo wona bogo tigini ni nkalifala ko no atero ne kayro la ko no ntamine uya nege fo ya bila sodo la kaso be nyoko krefe abedina be dumni ndama be dumni takata sika kaso dala abe sokongo abe taka sokono bogo tigini be dumni ke abe dumni tabata shetane nana si chekrobani sigile soro dondola ko ebe bara min ka kaketa ki bara may de ni dunande ibolo musodo atefen kalama abena kam mo y domine itado ni atoy abega lamate lamo tawa fuy kasiga krefe ina ka barode ke ikada madenya irala kada madenya roke donc ele anana kanu nana dunu ñogonce ani bogoti ni kera ñogon fe ay konota jigina domina setane nana a sigoroba sigere ako bogoti ni ye konota na kamo nana utito e koy ubi faga koy
ya kombe mun de ke akibe den fagare dey afagare ni ma faga na balmo na dongo do o tito yo bi faga cekoroba e den faga len ko fe anana cekoroba fe ako ene ala ni nyogon te muso imbe idade aka den faga lawa aba fu yana koy aba fu balmo yana ko ye kono dala ye den soro ya faga akombe mun de ka ibe muso yere faga aye muso yere faga na ka mo gona iba ko sara nya inshallah nya sudo anna unale uya nyininga ko abalma muso sara de ne ko ka salala ka sudo ye do ke nyonye ka ba iblis yake suosu abeta balma nunu befe ka fu yana ko eska abalma muso asara na yerde ko cokroba nya fa de ni dugu jero be sigi nyogonka ne sugodo ye sugoy mayde bobo ko mundo bebi ta fo ba ne fana yaay koy e fana yaay ne fana yaay koy munde nakana cokroba nyin galege kuma jorala we cokroba fa sanu ka cokroba fa we asri jirila sanu ka fa nana cokroba fe akon ne kelempede biseka ibe yoro min ne de ila sey ne kelempede biseki bo ala sisa ako be ne bola cogodi akibe sujude bi ne ibe saline comme ibe sali ala e cogomina ni yo kadro ne bi bola cogoroba bora islamia la ka sujudu bi ay atarana yere o ya faga akafir la masara cogoroba kafir la mak oliye ka ke mo nyana may ayaka ko be cin wode ko so ala ko innahu lakum aduwwun mubin ale ta fe adama den shikado aljina kono tofe attafi adama den shikado aljanna kono atofe bade kusaba fu alayna summa la atiyannahum min bayni aydihim qala rabbi inzirni ila yawmi yub'asun qala innaka min almunzirin qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal almustaqim aba fu alay ko ala iben netoy foni adamadu be kunu do min iben ne wuli iben ne faga ala ko innaka min al munzirin ante don fi yana min bibila koni ako ala fa bima aghwaytani ala komi fena ere de kera sababi kanechia ay ngalo sala ala e concours de bila ay examen de bila malekewni ala ni nyogonche ay adamadlat mamina ako melekew ni shetane aye sujudi bi alamaye o ye examen de o kullaje eske o benga kuma mina wa tenga kuma mina sajada al malaikatu kulluhum ajma'un maleko be sujudi ke illa iblis ama sujudi ke jonde ya bi examena ayere de tewa ayere de bina examena koy ayere de maganye mais aba fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim mena sigi ikasrat lene adama dewñe koy summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin itte adama den caman soro abada munum bi barkada ito soro ala ni be ni deke ala yo o de fayna ko innahu lakum aduwwun mubin aw jugudo setane ni ala kira ka kuma kambe ni adamade ni dimina doro setane do setane de la tasuma de la ibe tasalijita jide be tasuma fa bita salijita ibe ala kosuma i hakli bena fitna na wuli adamade mbolo salijita ka tara kan fula sale
الخلا أبي يريد خالي مصوبة تنامي سير أسينا ودي نين لون كوفي دون دولا يتلونا كبوتشين كتابة براجوكي فاعلموا أن الله عزيز حكيم أدوك فو علي عزيز دي علي مساميني فويت سالا أكلا نيني أبسوكو دافا مغو كتورو أبسوكو بول دانفهم كتورو تسام عزيز دو أو حكيم فنادو أكانغا مين بلا يرومينا أبوت تشين نالين كوفي رمضان كانغا تشيري مينا مني برلا كبو تشين لا دالا كو على بي كوي على بي على ميني مساميندو عزيزو حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلال من الغمام أنت فوي ما كونو أرمدو أنت فوي ما كونو فو على كنا كبنو جيمان كونو والملائكة أني ملكو وي الكيامة كني دوندي شريعة فولنكو أني كبانغاني ناني سرابلا أمبي موندي ما كونو سيسا الكيامة كني فوي تفو الكيامة كني أمبولي ما كونو يورو مني على بنا كيري كاني نيوغنشي وقودي على أمر وبكو كيرو كي وإلى الله ترجع الأمور كوبي بس هي كتالا دم نيادا مدين بانجلين كوفي من بعد ما جاءتكم البينات زللتم آية بانجلون سبتلين كوفي كشريعة كما في نينا كبانجي كجيا إيه زللتا إيه تلو لك أبو سريع سانتي كتسرى ورلا إسكي كفول دوندو دبي على بنا كوي أكو آية ورلا هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعد آيات ربك يوم يأتي بعد آياتك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل هل ينظرون أنت فوي ما كانوا إلا أن تأتيهم الملائكة فملكوا كان ملكوا نونا ندومنا ودو نسو ديانتي يوم يرون الملائكة لا بشرى لهم هذا ما دام ملكوا دومنا إنتني سو ديانتي parce que yini mine donne idale so fale mo bi bolo inyate mo sila inyabe nundel malika nundel abeke do bolo ni so diaye parce que be kuma munu fo abe yele mo ba fa abe yele de la de anyete awlaw ale nyebe yoro rel abeke do bolo hakili wuliye abe fembe fo haraka barajugu bunu ayuke kortikelaw ni mo fakala koro nu be sa ube fani ngolo de kuda kono furge ko na kuma ka daele ka dafa kori mugula buruga sina be fembe fo ne de karsa faka ne de karsa faka ne de karsa korto ne de karsa korto ne rewe nyana nyire jaye nyana ube fani ngolo de gada kono buruga kala akana dugu ci sana kata parce que abe aba fembe fo ni karsa de karsa kort ni karsa de karsa keta atuntaro ko odombena hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulal min al-ghamam esga ambe fo wore makono ni bagali ni be kofe ni kalali ni be kofe ambe munde makono ala nali doro ambore makono ala nani alkiyama kene nali de alkiyama kene minni au kate greffier foite ikele ke nyogonye ala de ka juger ini mo wore makele ke ala yere ino de kelel juger joye ale ala yere sere joye ale yere sere abe benyi ni ka karsa imani kewa nyeni ke yeni ke wa ntumbi seki lebutu na kono membi sutura ya beta woye mo nyuma inde
abe mo nyuma sutura mo site bo ni ala be mo nyininga mo site bo kalama abi kelen na kelen nyoko jabi nyininga ibe joala ini min kaka abokila odeni sal bani israel dew nyininga kam atainahum min ayatin bayyina aya bangalen joli joli do ni ala ya duma pour que o kasira la yin do ko o ye ayatul i'jaziyya de nabi la musa ka ayaw ani nabi la isa ka ayaw ani aya mun bonye nyafo kunun ko aya e sabade qur'ana kono aya kauniya be aya i'jaziyya be aya shar'iyya be aya kauniya e ambe anyabe mina kenema de alay bara mun ke kulun jole fleneta adalembe ya depuis Bamako mana abeya foitala jivle na be boli ni kabako kode yo duna jibe be boli kabo koron fede katat lebin fe fonni malika jidro duna bela maliji ni fleuve Niger ani fleuve Sénégal ulu be boli kabo lebin fe kata koron fe sino jibe be boli kabo koron fede katat lebin fe we kabako kode e kaba ko bade o aya kauniya de aya i'jaziya e nabillahi musa tumba bolodo aposhi kono abe bolobu abe jeya nabillahi musa farafinde farifinendo ani haruna e fakele bakelende me haruna e tuba bulende tamashew chogola ali tuba bulende me nabillahi musa farafinde na ya bolodo abe bokene ma farikolo be yeleme na ya ka belebela abeke suubani sa belebele ba min be se ka misikunu o de suuban uba abeke hayya sa fitini mo ba la jabe tama yastasa abetama we aya i'jaziyya de alaku kama atainahu min ayatin bayyina aya bangele juli juli ninni adi bani israila qawm doko no o ayata sa an ukambe ala kiraka tamashe munube tawrata na injili kono ala ko dhalika masaluhum fi tawra wa masaluhum fi injil o aya nununde kangore ma ala kiraka tamashe ube ubulo ubado mo yadogo ala ko wa man yubaddil ni'matallah ni mo mi nyala kan nema yeleme min ba'di ma ja'atuhu neman alen kofe fa inna allaha shadidul iqab ikado ko ala jangata kelado min ka jangata ka giri nyala be adama den jangata nanyi di demisen fitini do ma ko karsa gosi aba gosi na ka fanga dade kamalen koro nonana obi gosi na ka fanga dade nayen turabila ntura kitu afana bi tuna ka fanga dande nanyi ni bi ala de bolo fanga min be ala la abo jatemene waka jangata ka fo ka giri o te adama de un ka giri ayde o ya ala yere ka giri ade ni ala ko feyin ka giri o anto famiyo zuyina lil ladina kafaru al hayatud dunya ala ye ka ɲɛnamaya yi cɛɲa kafiru ye de a ye ɲɛnamaya cɛɲa kafiru ye u bolo ɲɛnamaya tɛ ban ni fɛn dɔ bɛ bɔ ye fɛn dɔ bɛ na u bolo ɲɛnamaya tɛ ban ɲɛnamaya ye damuta de i bɛ dulon min i bɛ sogo ɲimi i bɛ jɛnɛya kɛ i bɛ sago i bɛ dɔn kɛ komi a b'an bolo jamana in kɔnɔ cogo min na jamana ni mɔgɔ min kɛra minisiri ye don min na ou bien n'i ye postuba sɔrɔ don min na i bɛ taa baaraw de la ka taa yɔrɔ luwe ka taa baara la ka taa yɔrɔ dɔ luwe i ni teriw a bɛ taa si ka dɔn kɛ fantanw ka wari
ngode beke ka a don ke ka donke ka dlomi ka sogonyimi ka jeniya ke ni fanta un kan nafolo ye o be kungo kono hari kolon tubolo ka dugu kono na hari kolon u be jita ka mimi a tubolo sango sa o be warde bo a wari be ke malangolo ka fey zuyina lahum alhayatu dunya ala ya nyana ma ya inde chenya ulu nyana ulu bolo fembe be yande wa yaskharuna min alladhina amanu nu ye mumuniye ubey laula ubey robe almami cité dugu in kono mimba bo nteriye ministre nteriye directeur national do e ni beta fa ka sokona ni bora itato na teyelela abey lela abi la jela la gatole wa nu flene nu be wajula ko anga duna toy ulu de be moru de be wor fekete mo be ka koy nu be wor fede yaskharuna mink ubey lawna de ha har nu yere wala ebe sira min ka abulu ka vide tien abu ka vide tien mo cité almami cité dugu in kono ni beta ministre fi aka sokona na ube beta patron bado fi aka sokona na ni bora na te yele la yaskharuna mink e kramoge aw ko ni herabe babolo aw ko ni aw ya alaka mogode wallahi billahi ngalondo wallahi ube kuma mi fo ngalondo wallahi yadhakuna alayk ube yele de aw ya la mogode nun ko ni amba ay do kanyere na kalam farik ay do kanyere be galonde tege abe yele de والذين اتقوا فوقهم ألكم مؤمنون يسخرون من الذين آمنوا مؤمنون بيلولولا mais munu sirana alanye ulubu sanfe do koroye kolli maniya gwansante aramade nafa foi ka barade ke limaza sakhiru min almu'minin fawqahum taqwa مزج بين الإيمان وبين العمل ala yasranya ikalli maniyani barade faranjonka ode be mola ko wi ala ibe sralay ndara ala la nyemoride ni almamide mbe ala yala ni almamiya titriye kasoro ite barake sey foite ite ko ibe barade ke ala kala tumbe barade ke ka sahaba tumbe barade ke kissa do be ka fala kira sallallahu alaihi wasallam ana ka sahaba bora kata tama yoro do la ube sira la sakabu bolo usera yoro la kanga tle la fana do yoro mina kanga jigiya do ko nebe sakafa do ko nebe aboso do ko nebe toblike ala kira ko nebe ta dogo nyini kananai kayni kuma mede ala kana ko nebe ta dogo nyini kananai ko ay ekna ke sa ikere no kramo ke dogo nyini na chama mbambolo koy akon non ta fe muko ka différence de ne na no nyoko cen tofe ne ta fe muko ka différence ne aramade on choko ne ala ka jonde kuma yo ala ka joyen choko na be barake ne fana be barade ninde ala koy ibe ala barake itake foye fo ala nin jogo inte soro koy nin jogo inte soro atara yere majigi jogo bay atara ka bapew femi be we anga yere korota de magomi ye dine famiyaw ani mimma famiyaw fala kambe kisi koy ala yankisi ambe ala delo de la والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب على بأرمدين كرجع الله هرا أتاجاته مبابي كرجع كسرة تابي ككونتلا تابي ككونتلا تابي ككونتلا ni kafiriye abisra ikabara danela ore ko sako jazaan wifaqan
أبي سرا إيكا وفق لعملك إبرا منك أبي سرا دادلا ني مؤمني أبيك عطاء حسابا ني أكونت دي ني فقدر كديما إيكا سرا بابي وي عطاء حسابا بدوني أبي سوني كي كاكي أكونت كابلاي كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب ألاكو كان الناس أمة واحدة أنا ما دون بتوين مؤمنون أمة واحدة أم بتوين دينا كلام مودة فبعث الله النبيين على النبي موتي منا نبي مؤمنين أما كو بين نبي ملاوا أما كو نبي ملاوا ده أي نيو وربي كو وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين هذا ما دون تنتفوي فمو كله وينيو سوسوري وكوف دي نيتشي دوم بلا كنا ودي بيا فن كان الناس أمة واحدة فاختلفوا هذا ما دون بتوين مانتون كلندي دوكو جنراسيون تاندي كيرا نبي الله نوح نالين كوفي مشركو يا تونتي مشركو يا تي جنراسيون تان ودي كيرا نبي الله نوح أدو أتلوما سماو ولودو فوت جنراسيون تان على مدين بتومبي توحيد ديكا بيبي على بطو توحيد كلنكا على كلندي مشركو يا تي فلانكو فيا تي فويتي فاختلفوا ونانا نيغوسوسو يا دامينا تشيدن فلو من نادو كولو زامبي وين نبي الله نوح عليه الصلاه والسلام نبي الله نوح عليه الصلاه والسلام نانا مغنيومو نكا فوتو سورو اكا مغوبلو وبوبت فبعث الله النبيين على يتشيدون تشي نيغوسوسو كوفي مبشرين ومنذرين وبين مغون نمس وسني الجنة دوي كمغو بغبا كو جانما بي نبي الله نوح أول الرسل جيدين فلو كان هذا مدوم بغبا وهي نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام نبي الله نوح سان كمي كونونتو وبي سان باكيل ديكي أبي مغو ولا سان كمي كونونتو biduru ube samba kele sam biduru doro ayo de soro hera la toy be bonay be bonay karama do wala ni mo be temala yaskharuna minhu nu be temala ubi mokala fatoke de flene aba fo in taskharu minna fa inna naw mokranela
aw kadala nere bena no me kawla dondo la ko aw be mo ken la cogo mi re bena mo kawla dondo la abaka kulu tilalla kulu alama jibe na kulu min be mo kuna diwuta katano ye sanfe fala nana ji la nana ne ji ka fo sangolo e jibi la ka jigi tukolo jimi be abo junana ñogon soro ala amurin qad qadir yoro la ala yoro mi latige jibe bo yoro be nabi lanu ala ko nabi lanu huye ahmil fiha min kullin zawjayn fengo fe afru ñogon flat bla kono fengo fe ala ka dan fembe la jele kulu in kono abe bla kono fali bala misi bala wara bala sonzani bala le bala fembe fla fru ñogon fla bla kono min kullin zawjayn wa ahlaka ani yere ka dembaya wa man amana ani mu'minu wa ma amana foy mo ma ke mu'mini illa qalil fo mo fitne doro abedona do ka baloye do ka bode do na ye boke do bode ka fembe ka kono jika wuli katani kuluye kuluka mulunu yorobe ka ke jie fente atato aya denye akonde itena do kulungono akwa embeta kulu sanfe akola asmali yawmina amrillah kisiyorote ala ka nyamare akamina na kisiyorote de denkera den farlebe halakila mogode momuno halakila de halakila wala adama dembe tunye dine kelende ñogon sosote foyte adama ya aden wolo adama dew ñu dew wolo uyu mo dew wolo uyu tulama sama wolo adama dew be ala batula wa anzala ma'ahum alkitab ala yachiden nuci ayakitabu jigi bil haqq nitien li yahkuma bayna an-nas fi ma ikhtalafu fi pour que kitabu nunu ka ke gafe min babolo nanya ñogo soso mina ambe sagi katoma o de kalambagaw ka tabolo na ye ñogo soso doro abeta kitabu daele ate ñogo sabote ate ñogo ndeni ate ñogo dogoya ate foyke ne ni nde fo ngoni nde sariya e ko ay ninte kitabu de be nema sebe e ma sebe hadisa sebenin bana san keme nani de ala kira nalen ko fe kabo madina maka san keme nani hadisa riwaya danawre la hadisa ba keme wolula ani ba biduru de be sanadu ba keme wolula ani ba biduru doni bagaw ba pedo u ya be fese korona ayesite mo ba yiriga ma min tafsiri ke ote Quran aya kelen mogo ba iriga de ya tafsiri ke ni ko nindo ni fana ko nindo ade nindo abeka kuma kanye kelen mogo ba iriga ni kuma kay ba soro nyogo soso be fen fla dro de la ite nyogo soso be kuma ka kelen de muna parce que ala ye kitabu de jigi anga kiri bayna an-nas fi ma ikhtalafu wa ma ikhtalafa fi illa alladhina utu ñogon soso ma ke mogo suni ñogon jago il faut que tabu be munu yere bolore ñogon soso bolu le ñogon min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat kitabun nalen ko fe fem bangalen nalen ko fe ulu ñogon soso mundila baghiyan bainahum ki tuku ka ke sinon kalambali de kanga ñogon soso ke mi mogo kalambagaw ka ñogo soso ke uye ñogo soso munde la bagiyan baynaw ka baga ñogo na doro nin tafe nin togo kabo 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 fahada allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fi mogo munun dara ala la ala yulu kanda u ka tiɲɛ u ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na
min alhaqi bi idni kabo tiɲɛ la o ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na ala ye tiɲɛ yira mɔgɔ minnu ye kɛra muminu ye parce que mumini tɛ jɔyɔrɔ ɲini o mumini bɛ tiɲɛ de ɲini a tɛ tɔgɔ ɲini o a bɛ tiɲɛ de ɲini mumini a tɛ foyi ɲini fo ala ta n'ale ta kɛra nkalon ye a bɛ yɛlɛ dɔw fɔ nin de ka ɲi n'a ta kɛra tiɲɛ ye a n'a ta ka kɛ nkalon ye a bɛ ka k'a bolo n'a ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔsɔ mumini n'a ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔsɔ kuma la kuma in résultat kɛra k'a fɔ ale de ye nkalon tigɛ o ou bien ale de tiɲɛ sigi o a bɛ ka k'a bolo a t'a tɔɔrɔ parce que a tun tɛ tɔgɔ ɲini a kɔnɔ a tɛ jɔyɔrɔ ɲini a kɔnɔ n'i y'a ye i ta kɛra nkalon ye a y'i tɔɔrɔ i tun bɛ fɛn wɛrɛ de ɲini koyi ɲɔgɔn sɔsɔ kɛra i bɛ min ɲini i y'a sɔrɔ a ma ban wa i bɛ min ɲini i y'o sɔrɔ i bɛ dimi mun na wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim ala bɛ adamaden kanda min ka di ala ye ka taa bila sira la min ye siraba ye siratul mustaqim ye siraba de sira min bɛ a taamabaga kunu zarata arabukan na zarata ye zaratul luqma ɲɛ lɔgɔma kunu kurana ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim kalan ko cogo saba de b'a la sad sin ani za sin ni za faralen ɲɔgɔn kan ihdina sirata al mustaqim sirata kɔrɔ ye sira min b'an kunu de ni donna kɔnɔ mɔgɔ b'i ye depuis fɔlɔfɔlɔ dɔ ɲɛ b'i la u bɛ taama ka taama fo laban na mɔgɔ ɲɛ t'i la sira ka jan mais sira tilelen don a ka bon i bɛ kuna kɔnɔ ka sɔrɔ i bɛ yen am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum ou bien aw b'a fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ de ka sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛmɛn'aw ɲɛ min y'u sɔrɔ o m'aw sɔrɔ mun de y'u sɔrɔ masatuhumul basa wa darra gɛlɛya y'u sɔrɔ nafolo yɔrɔ la gɛlɛya y'u sɔrɔ farikolo yɔrɔ la basa ye gɛlɛya min bɛ adamaden sɔrɔ yɔrɔ de la darra ye gɛlɛya min bɛ adamaden sɔrɔ i farikolo la o zulzilu o yugubara o yuguba kafiru y'u yuguba k'u bagabaga ka fɛn bɛɛ k'u la hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib fo mu'minu nabi ɲuman ni mu'minu minnu b'a kɛrɛfɛ olu bɛ k'a fɔ mata nasrullah ala ka dɛmɛ bɛna wagati jumɛn na ala inna nasrallahi qarib ala ka dɛmɛ ka sɔrɔ an na koyi jɔn de ye nin kuma fila fɔ dɔw ko u bɛ de ko mata nasrullah u bɛ ko ala inna nasrallahi qarib dɔw ko ayi tɔgɔ ninnu farala ɲɔgɔn kan mais min ko mata nasrullah o ye mumunu de min ko ala inna nasrallahi qarib o ye nabi ɲuman de ko ala inna nasrallahi qarib ni ye ka yira n na ko fɛn tɛ sɔrɔ fu a tɛ sɔrɔ fu adamaden kana miiri kabiri alijinɛ kɔnɔ alijinɛ furu nafolo ka ca a furu nafolo ka ca muso min don a tɛ sɔrɔ fu dɛ i bɛ nafolo caman de bɔ i bɛ effort caman de fourni pour que i ka alijinɛ sɔrɔ o de ye nin ye am hasibtum an tadkhulul jannata aw b'a miiri a bɛ don alijinɛ kɔnɔ cogo de la wa walamma ya'tikum masalul ladina khalaw min qablikum mɔgɔ minnu tun b'aw ɲɛ olu ka talew olu ka cogoyaw an m'u mɛn wa o ɲɔgɔn y'a sɔrɔ wa ni Hubabu kɛlɛ in n ye cɛkɔrɔba min tɔgɔ fɔ Hubabu bin al-Art ale sɛgɛnnen a taara Alakira fɛ a ko Alakira i ɲɛ t'an na wa min bɛ kɛ an na dugu kɔnɔ i ɲɛ t'an na wa i tɛ Ala wele Ala ka ninnu halaki wa a b'a dɔn k'a fɔ ni Alakira ye Ala wele kafiri caman bɛ halaki Alakira yɛlɛla dɛ Alakira ko Hubab
mɔgɔw tɛmɛna anw ɲɛ u tun bɛ adamaden jɔ ka si bila kunkolo cɛmancɛ la ka si fo côté fila ka bi mais a tɛ bɔ a ka diinɛ kɔnɔ foyi ma kɛ aw la fɔlɔ koyi aw ma foyi m'aw sɔrɔ a ye sabali sa ou bien aw b'a fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ tan dɛ adamaden i tɛ foyi sɔrɔ fo i ka sabali a ye nin kuma fɔ ala kɛra ka harisa de nin ye koyi ko tun bɛ na ni cɛ ye k'a jɔ ka si bila kun cɛmancɛ la an ye ashabul ukhdud an y'o ka kisaw kala ka dugu bɛɛ kɛ fɔnsɛ dingɛ ye ka jiri ka dɔgɔ k'a la ka tasuma wuli ka taa muminu minɛ u ka so kɔnɔnaw na mɔgɔ minnu kɔ la ilaha illallah ka taa bɛ minɛ kelen kelen ka n'u jɔ dingɛ da la i bɛ kafiriya ni ala ye ou bien i bɛ don tasuma in kɔnɔ n'i ma sɔn u b'i cɛ k'i fila kɔnɔ i bɛ jeni denmisɛn kelen min kumana denmisɛn kelen min faralen bɛ denmisɛn fitininw kan mun kumana banbaro kɔnɔ a dɔ kɛra o wagati dɛ n'u nana a ba ye ka n'a jɔ dingɛ da la ko i bɛ segin i ka diinɛ la wa ou bien i bɛ don tasuma kɔnɔ ba in siranna den ko n ba kana sira ko i bɛ tiɲɛ de kan koyi kana sira a kumana mɔgɔ bɛɛ y'a ka kuma kama kana sira i bɛ tiɲɛ u y'a n'a ba bɛɛ fili tasuma kɔnɔ ko tun bɛ kɛ muminiw la ka kɔrɔ ka muminiw gosi sahabaw gosira k'i gosi abubakar sidiki usman ninnu u y'u gosi bilali ko n tɛ gosili min kɛra bilali la dansa la b'u gosi ka fɛn bɛɛ k'u la maka dun kɔnɔna na ala kira bɛ yen ala kira yɛrɛ u delila ka jalamugu kɛ a kana k'a bisi pour que a ka sa ka juru kɛ a kana jalamugu jurulama ka k'a kana mɔgɔ caman ka minɛ k'u b'a faga yɔrɔnin kɛlɛ ala y'a b'u bolo n'a bɛ sali o bɛ taa ɲɔgɔmɛ furu ta kana bila sanfɛ f'a y'u danga sɛgɛn de kɛra koyi sɛgɛn o de kosɔn adamaden si kana miiri ko i bɛ don alijinɛ kɔnɔ fu i bɛ effort dɔ de kɛ i bɛ t'o sɔrɔ yen i bɛ baara ɲuman dɔ de kɛ i ka so kɔnɔ i bɛ baara ɲuman dɔ de kɛ i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ baara ɲuman dɔ de kɛ i ni balimaw ni ɲɔgɔn cɛ balima hali ni silamɛ tɛ i balima hali ni silamɛ tɛ ni hɛrɛ b'i bolo i bɛ se ka lase a ma sa ala kira ko fi kulli kabdi ratbatin ajr biɲɛ kɛnɛ bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ n'i ye baara k'a ye i bɛ baraji de sɔrɔ n'i ye hɛrɛ k'a ye i bɛ baraji de sɔrɔ o kɛra wulu ye o a kɛra jakumani ye o a kɛra so ye o a kɛra fali ye o a kɛra fɛn bɛɛ ye o n'i ye hɛrɛ kɛ fɛn o fɛn nin de b'a kɔnɔ i ye hɛrɛ k'a ye i bɛ baraji sɔrɔ kuma tɛ adamaden ma adamaden ko kafiri don tɛ hɛrɛ k'a ye non o tɛ bɛ hɛrɛ de k'a ye bɛ hɛrɛ de k'a ye i seko damayɛrɛ la yasalunaka madha yunfiqun هذا الوقت ها وانا كده نوتا يسالونك ماذا ينفقون ويا لك راني نغاليك ام بموندك سرغاي كل ما انفقتم من خير محمد افوينا كونوا يحيرا حيرا كنفقاي فللوالدين والاقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم ويا لك رجل نقولك لكن أنيا فمياك فحيرا كلي برجبا ده بلده ما أم بموندي كي سرقاي أنك سرقاي موندي معاذ بن جبل بولو سرقاي أنا ما دم ما كنت سفينه فما يكادي مغورما وده سرقاي إما كنت سفينه فما ينما يكونه ikade mo wore no kiraw be gele yam goka ko sobe bari ko so yala kira ni galige ala kira ko ala kira jabi ko ma anfaqtu min khairin na hira ke nafaqai ka ke saragai o be mine addugo yaraw abunyanaw ala ba mine
kore adamaden foyi kana dɔgɔya ɲana tamaru cɛfara kɛlɛ i bɛ se ka a di mɔgɔ ma a b'a dɔn i bɛ se ka boisson buteli san k'a di mɔgɔ ma i sun tigɛ ni nin ye i bɛ se ka taa tamaru kilo kelen san k'a di mɔgɔ dɔ ma a ye nin k'a ka suntigila ye i bɛ se ka malo kilo 2 san k'a di mɔgɔ dɔ ma a ye nin ka fara a ka dumuni kan min khayrin hera façon bɛɛ lajɛlen n'i y'a kɛ a di ala ma ala b'a fɛ falil walidayn wala aqrabin mais n'i bɛ ka saraka bɔ i b'a daminɛ n'i yɛrɛ ka mɔgɔw de ye fɔlɔ ala ko i b'a di bangebaga 2 ani ka mɔgɔ masuru alamaden bangebaga 2 olu ni i ka hɛrɛ ka kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan u n'i ka hɛrɛ ka kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan i bɛ se ka hɛrɛ k'u ye ka hɛrɛ d'u ma ani mɔgɔ minnu ka surun i la wal yatama ani yatimaden wal masakin ani fantaw wabni sabil ani siradenw ye mɔgɔ minnu bɛ si sira de kɔnɔ adamaden min bɛ dunanya la dugu dɔ la a tɛ mɔgɔ dɔ wari t'a bolo jatigiso t'a bolo foyi t'a bolo banki kariti t'a bolo n'a bɛ wari ta banki la foyi t'a bolo a n'a ka minɛnw bɛ sigi sira la o de tɔgɔ ye ibn sabil ala ko wa ma tafa'alu min khairin hera site n'a b'a kɛ n'a y'a kɛ fa inna allaha bihi alim ala b'a dɔn o kɔrɔ ye ala b'i sara la adamaden n'i ye hera kɛ sara hera la hera kana dɔgɔya ɲɛna koyi dɔnnibagaw ko adamaden bɛ don alijɛnɛ kɔnɔ ni hera kɛli de ye hera si kana tɛmɛ i la ni se b'a la n'i m'a kɛ adamaden bɛ don jahanama kɔnɔ ni kojugu kɛli de ye i jija i kana kojugu si kɛ parce que kojugu min bɛ taa ni jahanama kɔnɔ i t'a dɔn i bɛna kɛ don dɔ la dɔrɔn i bɛ taa hɛrɛ min bɛ taa ni alijɛnɛ kɔnɔ i t'a dɔn i bɛ hɛrɛ dɔ to yen o de tun kan ka taa ni alijɛnɛ kɔnɔ n'i y'a to yen o y'i ka alijɛnɛ tagali o y'a bannen an kan k'an jija de wagati bɛɛ lajɛlen an seko ye min ye n'an b'a kɛ fana an ka daminɛ an ka mɔgɔ masuru ani mɔgɔ minnu ka surun i bangebaga 2 ni nafolo t'i bangebaga bolo a ka nafaga y'i ka wajibi dɛ nafolo t'a bolo a ka nafaga b'i ka wajibi ni nafolo b'a bolo a ka nafaga t'i ka wajibi mais ani ka bonya ka kan ani ka bonya ka kan ni fɛn sɔrɔ i b'a daminɛ olu de la alakira ka hadisa dɔ bɛ yen cɛ dɔ nana alakira fɛ ko alakira indi dirham dɔrɔmɛ 1 bɛ n bolo dɛ a ko i yɛrɛ k'o ta kɛ a ko dɔ wɛrɛ bɛ n bolo a k'o di muso ma a ko dɔ wɛrɛ bɛ n bolo a k'o di i ka baarakɛden ma dɔnnibagaw ko ni hadisa in kɔnɔna na ala ye muso de tɔgɔ fɔ yan a ma bangebaga tɔgɔ fɔ mais kuranɛ aya la falil walidayn a ye bangebaga 2 de tɔgɔ fɔ k'u tɛ kelen ye nafaga yɔrɔ la muso de ka nafaga ye wajibi adamaden kan ni muso nafaga ye har n'a sɔrɔ nafolo b'ale bolo i b'a ta bangebaga dun ni nafolo b'a bolo i t'a ta donc a kan bɛ o de ma nafaga min ye nafaga wajibi ye mais adamadenya i bangebaga de n'a ka kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan u ye alakira ɲininkali kɛ ko man ahaqu bi husni suhbati nka adamadenya ɲuman jɔn de n'a ka kan alakira ko i ba a ko n'o tɛmɛna dun a ko i ba a ko n'o tɛmɛna dun a ko i ba siɲɛ 4nan a ko i fa n'a de ka kan o b'a yira k'a fɔ bangebaga 2 olu de n'i ka husni suhba ka kan i ka adamadenya ɲuman ka kan olu de n'a ka kan i kan k'o de kɛ adamaden muso kɔni ni sariya yɔrɔ nana muso de ka donni b'i kunna i b'ale ka donni ta har ni fɛn b'a bolo a ka donni b'i ka wajibi ye mais adamadenya yɔrɔ la bangebaga 2 de bɛ tɛmɛ ala kan bɛ sababa ma komi banni dɔ b'an bolo bi an ka misiri président n'o ye Fadiga ye a muso banna an bɛna taa o janaza la an bɛ duwawu ɲini bɛɛ fɛ an ka duwawu k'a ye ala ka hinɛ a la ala ka kaburu nɔrɔ ala ka fara jɔn kunna d'o kan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh